gosi kan Bamakɔkaw fɛ yen nɔ a ɲɛ 12 o bɛ Washington DC yan nɔ a y'aw bisimila Malikura jɛmukan kɛnɛ kan bɛ wa Afrika kunnafoni siraw kan Kajatu Tarawele an ka bi kunnafoni kumabaw bi alamisadonya in na novembre kalo tile 30 la bɛna tali kɛ ninnu de kan a yirala k'a fɔ Henry Kissinger l'Amérique diplomatie cɛmɔgɔba min tɔgɔ tora duniya diplomatie baaraw kɔnɔna na fatura sɔrɔ ka sito san 100 la Kissinger ye mun baaraw de kɛ a ka baara nafa kɛra mun ye l'Amérique jamana kan ani duniya kɔnɔna la ayiwa yasa ka jaabili di aw ma o la an ka laselikɛlaw an bɛ n'olu lamɛn u ye kunnafoni minnu sɔrɔ a kan ani sɛgɛsɛgɛlikɛlaw caman talen bɛ an bolo u bɛna hakilijagabɔw kɛ Kissinger ka baarakun kan a nafa kɛra fɛn min ye farafinna gun kan ani jamana tɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la n'an tilal'o la yirala k'a fɔ fɛn min ye farabugukaw ye ka taa Mali camancɛ yan fanfɛla la olu y'u ka degun laseliw kɛ réseaux sociaux fɛ ka sara faamaw la lakanabaliya ka kɛɲɛ ni lakanabaliya ye awa an ka laselikɛla dɔw sera u ma ka seereya dɔw ta u fɛ olu fɛnɛ b'an bolo an bɛna olu laseliw kɛ aw ye ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw ka kuruba la duniya kɔnɔna na ani Mali jamana kɔnɔna la ka tɛntɛn aw ye sisan an ka kɛnɛ kan an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan. Ka foli ani tanuni lase halisa lamɛnbagaw ma ka fɔ a k'aw bisimila an ka kɛnɛ wasolon nin kan n'o ye Malikura jɛmukan kɛnɛ ye ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Kajatu Tarawele de kumakan na ayiwa a yirala k'a fɔ fɛn min ye duniya diplomatie cɛmɔgɔba ye n'a kɛlɛnɛnɛ waatiw la duniya kɔnɔna na ni a bɛ wele nanzarakan na ko guerre froide n'a ye jɔyɔrɔba fa l'Amérique jamana ani Chine ni Russie jamanaw ka sɔgɛrɛliw la fatura sɔrɔ ka sito san 100 la Henry Kissinger ale de ye gɛrɛɲɔgɔnya kɛla l'Amérique gɛrɛɲɔgɔnya baw caman kɛ ayiwa après a tilala tuguni fo ka taa se nka hali o bɛɛ la ka da o bɛɛ lajɛlen kan ka fara o bɛɛ lajɛlen kan a tɔgɔ fɛnɛ tora koba dɔw la duniya kɔnɔna la i n'a fɔ komi Chili fanga dafiri olu waliyaw olu minnu kɛra san 1973 waati la Mohamed Ture ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ka duniya tigɛ n'a ka baaraw taabolo kan an ka lamɛn. Diɲɛ ɲɛmɔgɔw ye u ka jaabi di Henry Kissinger ka saya ma min tun ye Amérique kɔkanko ɲɛmɔgɔ min ye nɔ bila dugukolo politiki la jamanakuntigi 2 ka fangaw kɔrɔ. Kissinger sara arabadon a si tun bɛ sanji 100 ne kabakɔyara kosɛbɛ ani ka dusukasi kosɛbɛ ka dɔgɔtɔrɔ Kissinger ka saya dɔn a si bɛ san 100 na. Xi Feng Chine jamana lasigiden min bɛ Amérique o y'o fɔ a ka kunnafoni dɔ kɔnɔ ɲɛ sira fɛ n'o ye X kan n'a tun bɛ wele fɔlɔ ko Twitter. Ne ka dusukasiba bɛ taa Nancy n'o ye Kissinger muso ma a n'a ka denbaya o ye bɔnɛba ye an ka jamanaw ni diɲɛ bɛɛ bolo tariki bɛna an hakili to san 100tigi nin ye min ye Chine ni Amérique siraw la wa a bɛna to ɲɛnamaya la tuma bɛɛ Chine jamanadenw na dusukun na i n'a fɔ terikɔrɔ min nafa ka bon kosɛbɛ. Kissinger ye taama 2 kɛ Chine jamana na ka sɔrɔ ka taa ni Amérique jamanakuntigi kɔrɔ Richard Nixon ye a ka taama daminɛna Pékin san 1972 san na walasa ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni Chine jamana jamakulu ɲɛmaa ye n'o ye Mao Zedong ye. O taama ni sen fɛ Amérique ni Chine jamana ye ciden juru kɛ ɲɔgɔnya sigi sen kan san 23 lafiɲɛbɔ kɔfɛ. Japon jamana na fanga ɲɛmɔgɔ Fumio Kishida kumana Kissinger jɔyɔrɔ kan Asie jamanaw na k'a fɔ ko ale de ye dɛmɛ nafama kɛ hɛrɛ ni sabatɛli la a ka kunnafoni dɔ kɔnɔ min kɛra X kan. Kishida ye Kissinger ka baara ko fɔ Chine jamana na ka fara kan ko ne b'a fɛ k'a fɔ ne bɛ bonyaba da a ka seko baw kan a ye minnu kɛ nafa b'a fɛ k'an ka dusudon kuma fɔ. Farajɛ jamana tɔnba ɲɛmɔgɔ Charles Michel ye Kissinger wele ko fɛrɛ dɔnbaga min bɛ a janto fɛn fitininw na a ka kunnafoni wɛrɛ kɔnɔ X kan. A y'a jira ko adamaden ɲuman ani hakili ɲuman min san 100 ni kɔ ye dɔw labɛn ko minnu nafa ka bon kosɛbɛ san 100 nin kɔnɔ. Rusi jamanakuntigi Vladimir Poutine ye Kissinger wele ko ɲɛmɔgɔ hakilitigi ani yɔrɔjan sɛbɛn kɔnɔ n'o ye telegram dɔ kɔnɔ min cilen bɛ Kissinger muso Nancy ma ka kɛɲɛ ni Reuters ka fɔta ye. Amérique bɔnɛna kan dɔ la min bɛ se ka da a kan kosɛbɛ ani min bɛ danfara don mɔgɔw ni ɲɔgɔn jamana kɔkankow kan jamanakuntigi kɔrɔ George W. Bush y'o fɔ ka kɛ kumakan ye min bɛ fɔ fangatigiba caman fɛ minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ ani bi. Bush y'a jira a ka kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ ko
ko ne cɛ min bɔli nazi ɲɛ a denmisɛnninma ka bɔ yahutu ka denbaya dɔ la o ka di ne kabini tuma jan o kɔfɛ a y'u kɛlɛ Ameriki sɔrɔdasiw la a kɛra kɔfɛ jamana kɔkan ko ɲɛmɔgɔ ye tuma min na a sigilen ka kɛ lakanabaga kɔrɔ ye o ye fɛn caman fɔ a ka bonya kan i n'a fɔ Amerika bonya fana Angleterre fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Tony Blair y'a jira k'a ka siran Kissinger ɲɛ tiɲɛ don i n'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ye diɲɛ politiki gɛlɛya gɛlɛman kunbɛn a kɔrɔfɔra tuma dɔw la hali u y'a jalaki Blair y'o fɔ nka ne dalen b'a la ko a tun bɛ dusu don tuma bɛɛ ka bɔ real politique kumakan gɛlɛn dɔw la nka a tun bɛ bɔ kanuya lakika de la ka diɲɛ hɔrɔnyalen ani a lakananimago ɲɛ a tun ye gɛlɛya ɲɛnabɔbaga ye Israel jamanakuntigi Isaac Herzog y'a fɔ ko Kissinger ye hɛrɛ bɛnkan ni jɔnjɔn da ayiwa sisan an bɛna seereya dɔw lamɛn u ye Lanseni Bala Keyita ale ye Mali minisiri ani député kɔrɔ ye a ye kumakan dɔw di Kissinger ka nin saya in kan a dira Mohamed Danyogo de ma Viva Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ an k'u ka masala lamɛn Henry Kissinger ye mɔgɔ ye américain de don a tun bɛ président min kɛrɛfɛ baara la ka Amérique ni jamana to ye ka affaire régler alors fɛngɛ Nixon kɛrɛfɛ a ye tɔgɔba de sɔrɔ parce que a wagati ni arabu ni israélien ninnu ka kɛlɛ bɛnna donc a ye taga segin caman kɛ o la diɲɛ kɔnɔ diɲɛ fantan naani na fo kana a kɛ Nixon ka bɔ yen Nixon bɔlen yen an kɔni ye min kɔlɔsi ayiwa Henry Kissinger tellement a mɔgɔ tun ye a ko tun ka di mɔgɔ a baara sen tun ka di mɔgɔ ye kosɛbɛ o ye jeune bɛɛ a wagati la bɛɛ ni min bɛ ko ɲagamini n'i b'a fɛ k'o ɲɛnabɔ tɔgɔ min bɛ da i la o Henry Kissinger ye donc o kɔrɔ k'a fɔ a ye nɔ bila a ka baara la président Nixon kɛrɛfɛla la ka d'a kan an yɛrɛ ka jeunenya wagati la mɔgɔ caman tɔgɔ tun bɛ ko Henry Kissinger o kɔrɔ k'a fɔ ko a sera ko ɲɛnabɔ de la wa a y'a tɔgɔ to diɲɛ kɔnɔ fɛn min ye Amérique ni jamana to ka ko ɲɛnabɔli ye en tout cas a kɔni a ye a ka wagati a y'a bolo nɔ to o la halisa komi an y'a fɔ aw ye cogoya min na an bɛ mɔgɔw ka seereyaw de kan ka taa Henry Kissinger ale kan awa sisan an bɛna Ben Jabate lamɛn Ben Jabate ale ye maliden dɔ ye a tun kɛra maliyɛnw ka communauté ɲɛmɔgɔ ye a sigilen bɛ Philadelphie Amérique jamana la yan nɔ awa a bɛ seereyaw di Mohamed Ture ma Kissinger ka saya ko in kan an ka lamɛn Kissinger kɔni tun ye mɔgɔ ye min tun dɔnnen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'a ka cɛsiri a ye baara caman kɛ diɲɛ kɔnɔ surtout kana se Amérique ni Chine ani Rusiw ka se ka olu cɛ mankan dɔgɔya kosɛbɛ a belebele bɔra ale la a ye baaraba k'o kɔnɔna la pour que ka Amérique ni Chinois labɛn ani Rusiw labɛn i y'a ye bi Poutine bɛ bɔ k'a fɔ vraiment a b'a fɔ a ye baara min kɛ olu ni Amérique cɛla pour que k'u ka mankanw sumaya Chinois fana ka affaire étrangère bɔra k'o kuma kelen fɔ donc o kan k'a yirila Rusi ni Chinois ni bɛ mɔgɔ min tanu Amérique kɔnɔ u kan ka yirila a ye baara min kɛ pour que ka mankanw dɔgɔya pour que kɛlɛ kana se ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u b'a yirila ka baara fanga ka bon ka bɛn nana diɲɛ kɔnɔ nka farafina gunda waati kɛra anw ka tile la bɛɛ tun b'a fɔ nin ye ne ka Kissinger bari sabu a tun donnen ni maa ye ciden juru sira fɛ gɛlɛya mana kɛ cogo cogo n'a ye kuma ɲɔgɔnya daminɛ a bɛ se ka gɛlɛyaw kow dɔw fɔni ka ɲɛ sɔrɔ la e hakili bɛ mun de la Kissinger waati la ka baara ka ɲɛsin farafina gun ma i ye min fɔ tiɲɛ don an ka taa na Kissinger tun dɔnnen don a tɔgɔ tun ka ca kosɛbɛ mɔgɔ da kɔnɔ Henry Kissinger dɔwɛrɛ tɛ Mohamed n'a tun ye baara min daminɛ kuma ɲɔgɔnya daminɛ ani mɔgɔ min cɛ a b'a jija fɔlɔ danaya ka tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ ni danaya tɛmɛna aw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ baara kɛ k'a essayer ka a ka ɲɔgɔn faamu a mana bila ci o ci la a b'i jija a bɛ nɔ bɔ a la donc ale yɛrɛ tɔgɔ min sɔrɔ Amérique président yɛrɛ m'o tɔgɔ sɔrɔ tellement que a tun bɛ se adamadenw fɛ kuma kɛcogo la a bɛ se adamadenw fɛ kuma la n'a bilara ani mɔgɔ min cɛ kuma la b'a jija i ka danaya mana na a jija a bɛ min nɔfɛ hali n'an m'aw bɛɛ sɔrɔ a ka to toujours kuma ɲɔgɔnya la
Ayiwa sisan ayiwa an bɛna an ka laselikɛla min bɛ Mali la n'a tɔgɔ ko Georges Atino ale b'an bolo nɛgɛ kan yan nɔ an bɛna masala fɛn min ye Kissinger ka sayako nin ye ani Kissinger ye baara minnu kɛ awa Atino ni tulo b'an na an ka foli b'i ye Atino ok ayiwa Henry Kissinger tun ye l'Amérique jamana ka kɔkan ko kotigi kɔrɔ ye secrétaire d'état de tun don awa a ye jamanakuntigi 2 baara kɛ olu ye Nixon ani Ford a ye kɛra olu ka conseiller ye duniya gun diplomatie gun kan ka l'Amérique masurunya jamana tɔw la a ye o baara gɛlɛnw caman kɛ olu ye nka halisa fo ka taa se a ka saya ma a ka ja a si kɔrɔbayalen tun don ka se fo san 100 la yele tun bɛ bila a ma halisa ka ɲininkaliw kɛ a kan k'a ka hakilinaw ta l'Amérique faama kuraw fɛ ani duniya faamaba wɛrɛw fɛ ayiwa sisan ɲininkali ye min ye yala Kissinger a bɛ se k'a fɔ ko a ka baara nɔ a n'a nafa yira farafinna gun kan wa e bɛ se ka mun fɔ an ye o kan Musa ka se k'o ɲininkali jaabi an ye wele sama fasɔrɔ caman ma minnu kɔni ye Kissinger dɔn ani minnu y'a ka waati dɔn kɛrɛnkɛrɛnya la o la an ni olu minnu kɔni masalala olu y'a ɲɛfɔ ko a kɔni jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnya la États-Unis ani arabu jamanaw cɛ bɛnni la misaliyala fana ko Henry Kissinger a ka baara kelen fana kɔni ko bonyana kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnya la États-Unis ni Chine ani Russie cɛ bɛnni la nka a ka fara o kan ko o yɛrɛ cɛ bɛnni na ko a sera ka farafin jamanaw fana dɛmɛ sabula ko o waati la farafin jamanaw tun diyagoyalen de don ka fan kelen kɔni sugandi n'a ma ɲɛ ko u bɛ États-Unis dɛmɛ walima ko u bɛ kɛ Russie dɛmɛbaa ye o la Henry Kissinger a ka baara kɛlen o sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la ka bɛn kɔni sabati o jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ ko a ye dɛmɛ fana lase farafinna jamanaw kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnya la walasa ka se ka olu kɔni sama ka bɔ ni gɛlɛyaw kɔnɔna la u ka se kɛrɛnkɛrɛnya la kɔni ka sira ta u b'a fɛ u ni maa min ka se ka baara ɲɔgɔnyaw bila sen kan ka se ka o baara ɲɔgɔnyaw sankɔrɔta ayiwa ka tɛmɛ nin fana kan i bɔra sisan k'i da don a ye baara minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛlɛma nɛnɛ wagati la n'a bɛ fɔ a ma ko guerre froide o wagati la a sera ka farafin jamanaw dɛmɛ u ka se ka taa u ka siraw fɛ k'a sɔrɔ u ma dɛn u ka kow n'u ka diplomatie ma ta ka dɛn jamanabaw la i n'a fɔ Russie jamanaw walima Chine jamana ani comment dirais-je Amérique jamana la halisa ɲininkali tomi ye min ye Kissinger a ma kɛ président ye nka a tɔgɔw bonyana ka se duniya fan caman na ka tɛmɛ hali Amérique jamanakuntigi dɔw kan sabula a dɔnnen don kosɛbɛ ka tɛmɛ mɔgɔ caman kan e bɛ se ka i ka ɲininkaliw sen fɛ sisan parce que banni kɛlen na sisan e ye ɲininkaliw kɛ i ye mɔgɔ minnu ɲininka u sera ka hakilina jumɛnw de fɔ Kissinger kan yala mɔgɔw b'a dɔn wa a ka baara dɔnnen don wa farafinna gun kan wa maa caman kɔni olu ɲininkalen sifin caman kɔni bɛ olu t'a dɔn hali n'o sɔrɔ cɛ n'o ka fɔ ko u kɔni olu delila ka tɔgɔ in kɔni mɛn ka damɔ sifinw na maa kɔrɔ dɔw kɔni ani olu minnu kumana olu kɔni tun b'a dɔn olu yɛrɛ caman y'a fɔ ko a balilo olu la k'a fɔ ko hali bi ko cɛ in kɔni ko a tun bɛ balo la k'olu tun tɛ kunnafoni yɛrɛ jɔnjɔn dɔn a kan ka damɔ la olu caman kɔni ye a ka baara kelen kɔni tanu k'a fɔ ko hali olu yɛrɛ sifinnama ni maa min kɔni kun jijalen don kɛrɛnkɛrɛnnen la maaw ka ko ɲɛnabɔli la a mana kɛ taamaasira ye a mana kɛ hali furusira taama ye ko u tun b'o tigi wele ko Kissinger sabula k'a fɔ ko a tigi kɔni tun dɔnnen don kosɛbɛ ko ɲɛnabɔ la olu sinsin kosɛbɛ o misaliyaw kan. An ka foli b'i ye Georges Atino. Awa nin tun ye an ka laselikɛla Georges Atino ale ka seereyaw ye fɛn min ye Henry Kissinger n'o ye l'Amérique jamana kɔkan ko kotigi kɔrɔ ye n'a a tɔgɔ tora duniya gun kan diplomatie baaraw la.
kamokoma mokonote marije nyare siu kanaba kamokoma mokonote amadi kuma siu kanaba kamokoma mokonote komoli nyare siu kanaba VOA Afrique ni VOA Afrique una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la ni an seginne kana ka don an ka kunnafoni jɛmukan in ta ko filanan kɔnɔna na ayiwa ka fɔ ɲɛna halisa aw bɛ malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna la studio 6 na aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'an lamɛn u bɛ se ka an sɔrɔ sisan nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ a n'a lamini na fiɲɛ turukala 102 kan walima a b'an sɔrɔ Abijankaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Wagadugu an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102.4 kan Radio Parisien kan ka taa Tomiya mara la n'o ye Sanyi an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 98.8 kan Gawukaw fɛ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106.1 kan Tumutu an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 93.3 kan awa Baɲangara a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 93.2 kan ne mɔgɔ minnu fana bɛ fɛ ka an lasɔrɔ nin waati in na a bɛ se ka an sɔrɔ directement na an ka bɔlɔsiraba n'o ye www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ an ka VOA Bambara page kan Facebook Instagram ani YouTube kan an bɛ directement na nin waati in na ka tɛmɛ ne kunnafoni ye a yirala k'a fɔ fɛn min ye cɛncɛn n'a bɛ fɔ ko gravier ani cɛncɛn o bɔli o bɛ kɛ kosɛbɛ Megetan ka taa Kulukɔrɔ fanfɛla Megetan o ye Kulukɔrɔ mara ye a sigida mara o de bɛ wele ko Megetan kɔnɔna na ayiwa a baara a bɛ kan ka kɛ sababu ye ka dayirimɛ minan ko di mɔgɔ caman de ma mɔgɔ caman ka dayirimɛ minan de sɛmɛnen don a la ayiwa ko kabini a ka ca ni san 10 ninnu kɔfɛla ninnu ye ka tɛmɛ a kɛlen bɛ ko gɛlɛmanba ye degunba de b'a a la an ka laselikɛla Alpha K ale ka sɛgɛsɛgɛliw sera a ma an k'a lamɛn dugu jɛra Adama Sagadugu ni a baaraɲɔgɔnw ye tuguni n'a fɔ sɔgɔma o sɔgɔma u b'u kɛ ba kan ka taga dayirimɛ ɲini na fo ji jukɔrɔ kabini san 2009 nin sifi kamalen bɛ nin baara la wa ko k'a bɛ dɔɔni sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ ne bɛ se ka fɔ alhamdulilayi a ye nafa dɔɔni lase ma parce que n ka denbaya bɛ bɔlɔ o la n ye muso furu a la den kelen min bolo bɛ bɔlɔ o la samiya fɛ baara in a ka fisa ani nɛnɛ waati a ka fisa dɔɔni mais ni nɛnɛ daminɛna ka ban o bɛ piri jasi i b'a sɔrɔ tile kɔnɔ i bɛ na i tɛ bɛrɛ sɔrɔ i bɛ min sɔrɔ o bɛ bɛn i ka dumuni dɔrɔn ma bon nin n'a ye nin fa sisan ne kuru ɲɛ 2 bɛ 50 bɔ a bɛ san 5000 6000 o wari min filɛ kuluntigiw ta b'a la ani dɔɔni bi di bɛɛ ma nka walasa ka se ka kulun kelen fa ni k'o wari sɔrɔ ko baara dan don nin cɛncɛbɔla in ka fɔ la gɛlɛya banga ji ka don ɲɛ bɛ min na kɔni ni kɔni kilo mugan bɛ don a la cɛncɛn bɛɛ b'a dɔn cɛncɛn ka girin kɔni yɔrɔ b'a dɔn mais mɔgɔ kelen b'a sama gɛlɛya ji ka don juru ka ja moteur fana t'an bolo moteur ka dɔgɔ a kɔrɔ la an bɛ taa ji jukɔrɔ miniti 4 5 ka taa concentré ka gɔngɔn fa ka tɛgɛ ka wuli o bɛ foyi tɛ an bɛ taa kunkolo fɛ dɔrɔn an mago bɛ moteur ba la da fiɲɛ wulila kuru falen hali an b'an yɛrɛ ɲini kuru wɛrɛ degun dɔ da fanga bɛ bɔtɛ la an bɛ se ka turke ka taa o siri ka taa ni o fana kuru caman yɛrɛ sira la fiɲɛ ka taa n'a ye an mago bɛ o le yɛrɛ Adama ko min yɛrɛ b'u tɔɔrɔ o ye ko ɲinɛ kelen bɛ olu kɔ k'a sɔrɔ ko étage baw bɛɛ joli sababu ye olu ye k'u to ba kɔnɔ yan tiɲɛ yɛrɛ la laptop jatelen tɛ parce que i b'a jateminɛ hali ni nin waati in tɛmɛna laptop a bɛ bana i b'a sɔrɔ position foyi t'a bolo ka taa yɛrɛ furakɛ maa si t'a lajɛ foyi sinon an bɛ yɔrɔ min na degun yɛrɛ de b'a kan ni fiɲɛ wulila sisan o ye baara jɔlen bon hali ni mɔgɔw ne waati dɔ fɔlɔ sapeur pompier tun bɛ yan mais sisan sapeur pompier tɛ daga la waati bɛɛ kasara bɛ kɛ yan mais samiya bɛ de a ka jugu laptow mana bɛlɛ ni cɛncɛn bɔ ba kɔnɔ u bɛna a feere gere kan mobilibatigiw ma olu de fana bi a doni ni ka taga feere Bamako Aba Tarawele ye mobiliba bolila ye a ko kow t'u cogoya la bilen an bɛ karibula min ta ka na cɛncɛn ta o gɛlɛyara bon n'i nana cɛncɛn ta k'i bɛ taa n'a ye dugu kɔnɔ sisan k'i bɛ taa feere Bamako mɔgɔ caman b'a bila u kun na k'a fɔ ko cɛncɛn nɔgɔyara an kan ka dɔ bɔ a feere la
non cɛcɛn nɔgɔyara dɔɔnin bɔra la mais gasoil ka gɛlɛ. Bɛlɛ ni cɛncɛn chargement suguya ka ca. Bɛɛ ni remorque 12 roues 10 roues 7 roues hali katakananin bɛɛ b'a la a bɛɛ n'a sɔngɔ. Bon prix bɛ se ka taa ka daminɛ 26,000 27,000 ka na bila yɔrɔ dɔw fɔ 30,000 o ye 30,000 o ye 10 roues ye. Bon comme ne bɛ 10 roues de la n bɛ kuma o de kan sisan. Mobiliba bolila in ye Bamako sira ta ni an ye. Sira fɛ an ko a k'a da don baara in nafasɔrɔ siraw la kulikorokaw yɛrɛ bolo an k'a lamɛn. Anw bɛna ka na ta minnu bolo yan olu bɛ balo a la comme ça ne an bɛ doni minnu fana kɛ ka bɔ fana an bɛ don mobili fɛn o fɛn i bɛ doni fɛn o fɛn kɛ ka bɔ i bɛ taxi sara i bɛ mairie sara quoi donc i bɛ o fana ye dugu yiriwali dɔ ye quoi. A tun ka di an ye kulikoro mairie tun ka a hakilinan fɔ cɛncɛn ni bɛlɛbɔko baara kan nka an ka wulikajɔw bɛɛ kɔfɛ an ni mairie ma se ka ɲɔgɔn ye. Alpha Ka pour VOA Bambara à Bamako au Mali. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Farabugu ka taa Mali camancɛ yan fanfɛ la olu ye a jira k'a fɔ k'u bɛ degunba de kɔnɔ ka kɛɲɛ ni lakanabaliya koɲɛw ye u ye a degun kumaw kanw bila réseaux sociaux kan ayiwa Mariam Kuyate n'ale ye VOA Bambara ka laselilikɛla ye ale ye ɲininkali tɛngunen kɛ Abdulayi Kulubali la ale ye Farabugu donsokuntigi ye an k'u ka masala lamɛn. Mariam Kuyate yan wele a diyara n y'a bɛnna ma bi kɔni anw bɛ yan an bɛ Ala ka hinɛ de kɔnɔ balo yɛrɛ a ta anw bolo yan bilen an bɛ taa binkisɛ de fura kungo kɔnɔ ka n'o susu k'o ka dumuni o banna sisan an bɛ taa ndigiɲɛso de sen ndigiɲɛso olu ye binkisɛ min doni ka taa mara u ka dingɛ kɔnɔ an bɛ t'o di o de se o binkisɛ in furan bɔ k'a kɛ ɲɔgɔn kan k'a bɔgɔ bɔ a la ka na n'o ye k'o susu o yɛrɛ o tɛ kɛ sɔrɔ yɛrɛ tigajala an b'o de balabala ka da tobi k'a ji kunama k'a ji kungo ne bɔ a la ka kɔgɔ ni manjini k'o la o tuma na kɛ tiga balabala k'o ɲini an bɛ dabulu in dun o tiga yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ tugun tiga banna parce que sɛnɛmɛ se ka kɛ. A bɛ gɛlɛya in kɔnɔ kabini waati jumɛn? Anw bɛ gɛlɛya in kɔnɔ le 20 octobre 2023 u nana ni balo dɔ ye o kɔni y'a sɔrɔ an ye dumuniko gɛlɛya kɛ fo k'a s'a dan na parce que o y'a sɔrɔ an ye tile 45 de kɛ an bɛ balo binkisɛ in na. Jɔn de nana ni balo ye ka d'aw ma? Gouvernement balo min tun ban président yɛrɛ nana min kɛ Segu a nana balo di Segu région mɔgɔw ma o balo min tun dira anw ma ale bi o balo tɔ de bɛ yen balo min sugandira ko Farabugu tɔgɔ ale bi a balo bɛɛ ma se ka si a bɛ jabali min sababu min y'a to a ma se ka anw lasɔrɔ samiyɛ waati u y'a ko négligé fo ka taa samiyɛ don fɔlɔ min b'an anw fɛ Farabugu yɛrɛ tɔgɔ la bi min bɛ jabali sɔrɔsiw ka bolo kan yen nɔ a bɛ tɔni 80 bɔ bi a si ma sɔrɔ ka na. Mais aw ye laɲini kɛ wa a y'o laɲini kɛ ɲɛmaaw fɛ wa? Ni laɲini tɛ fila ye n balimamuso laɲini kɔni ta kɛra kɛden dan ye balo foyi de t'an bolo tugun foyi de tɛ yan bi. Dumuniko gɛlɛya talen kɔ ka bɔ yen lakanako o bɛ cogo di aw bolo Farabugukaw fɛ yen nɔ? Lakana sabatilen don an fɛ yan faamaw b'an da an fɛ yan nɔ yɛrɛ de ni juguw ka mugu kan bɔra dɔrɔn faamaw kɔni u b'an kulomajɛw na an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn o baara la nka baloko in dɛ o de bɛ k'an sɛgɛn anw bɛ min ɲini u fɛ u ka anw ka sira bɔ an ye u k'an ka kɔn dilan an bɛ se ka va-et-vient k'an ka furuw la cogo min n'u ye anw ka sira in bɔ k'an ka sira in tu tigɛ 8 kilomètres au carré an bɛ muguma sɔrɔ k'a k'an yɛrɛ ye an tɛ maa si kɛ dɛmɛ ɲini baloko la an yɛrɛ bɛ se ka balo an yɛrɛ kolo la anw kɔni anw bɛ faso in kɔ bi an bɛ faso in kɔ sini an yɛrɛ kun ko ne Kidali libéré la n ko kɔni an tɛ tile 15 sɔrɔ n'an yɛrɛ ka yɔrɔ sira ma bɔ balo dɔ kɔni ko nana ye soit sini kɔni k'a ka cogo bɛ u bɛna ni balo ye n'o tɛ ne kɔni b'a dɔn Ala bɛna wolo min na ne kɔni t'o dɔn sabu Ala ta y'a kɛ ni de. Ayiwa nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan ayiwa a jirala jamanaden dɔw tun hakili la k'a fɔ k'u ka kɛɲɛ ni sɔrɔdasiw ka doni ye Kidali kɔnɔna na awa ko lakana bɛ nana sabati Mali jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ awa ko an bɛ don min na i ko bi kɔlɔsi y'a jira k'a fɔ hakaja kow kɛra wulikajɔ ani dankarili caman o de bɛ jamana ɲɛfɛ sigida wɛrɛw la ka taa awa Muruja Nara mara la min waliyara yen bi sɔgɔmada in na dankarili la
o ye a tamasere dɔ ye o ye a misali ye o de hukumu kɔnɔna la Mohamed Daɲogo n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ale wulila ka se Dr Paul Oula ma n'a o ye lakana koɲɛw dɔnbaga lajɛ a n'a sɛgɛsɛgɛlikɛla ye ka ɲininkali tɛnkunin k'a la an k'u ka masala lamɛn. Bi alamisa sɔgɔmada joona fɛ an ka fintigilakaw u ka kunnafonidiso y'a yira k'a fɔ ko Murja ale kɔni sɔrɔsiw dagayɔrɔ bɛ yen ko bamaca wale ka o taara k'u sɛgɛrɛ nka an ka fintigilakaw olu ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka dankari o la. Dr Paul Oula n'ale ye ɲininikɛla ye wa sanfɛ kalanso o karamɔgɔ don ale bɛ Murja binkani yɛrɛ a bɛ o fɛsɛfɛsɛ an ye. Murja atakeli an bɛ se k'a bila hukumu fila kɔnɔna la a fɔlɔ ye jumɛn ye o de ye Murja yɛrɛ sigi cogo. Alors n'a ye jateminɛ kɛ an b'a ye k'a fɔ Murja a bɛ Nara fanfɛla fɛ bon Nara fana de ye région min ni ani Mauritanie u bɛ dancɛ bɔ bon n'a ye jateminɛ kɛ an b'a ye k'a fɔ Mauritanie fana de ye yɔrɔ ye ni terrorisiw n'u tɛ sɔn ka attaque kɛ Mauritanie yɛrɛ dugu kɔnɔna la alors o b'a yira k'a fɔ ko Mauritanie de fana ye yɔrɔ ye yɔrɔ min na ni banbanci wale mɔgɔw ni terrorisiw ni u sirannen tɛ kamasɔrɔ gɛrɛn tɛ foyi tɛ u kan. An y'a ye k'a fɔ kabini an ka fintigilakaw kɔni u donna Kidal mun kɔni ye binkaniya walew ye o misɛman caman bɛ ka kɛ jamana fan fɛ kun jumɛn na o bɛ ka se ka kɛ halisa ka sɔrɔ an ka fintigilakaw donnen kɔ Kidal ma caman hakili la ko bamaca walew kɔni o bɛ kɛ o bɛɛ bannen Dr Paul Oula. O de ye k'a fɔ bɛɛ hakili kun lasigilen don k'a fɔ ko surasiw ni u donna Kidal dugu kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu ye terrorisiw dadigi bɛ kɛ u la o yɔrɔ ye tiɲɛ nka n'an ye jateminɛ wɛrɛ kɛ tuguni an b'a ye k'a fɔ terrorisiw bɛ bolo min kan bi u mago bɛ moto damadamanin na ani ka kalasi damadamanin ta ka siramisɛnninw minɛ dɔrɔn ka jigin ka na tiɲɛni kɛ. O la sa ale ka fɔ la halisa n'i y'a ye ni bamaca wale ninnu bɛ ka se ka sira sɔrɔ o de ye k'a fɔ mun kɔni ye jamanadenw ye ani an ka fintigilakaw a bɛ se ka kɛ olu kɔni u hakili ani u jantolen bɛ jamana kɔrɔnyanfan o de la kosɛbɛ. U ye kɛlɛ taabolo u y'a falen u y'a yɛlɛma u bɛ mun de kɛ sisan o de ye k'a fɔ u bɛ mɔgɔ damadamanin dɔrɔn fara ɲɔgɔn kan ka kalasi ta ka moto ta ka sira fitinin dɔ minɛ dɔrɔn ka bali ka taa dugu dɔ minɛ dɔrɔn ka tiɲɛni kɛ après ka tunu. Donc kɛlɛ taabolo de yɛlɛmana sisan kamasɔrɔ dadigi kɛra terrorisiw la donc o filɛ nin ye. Ayiwa sisan an k'an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Coupe de la Confédération phase de poule min bɛ ɲina saison 2023 2024 ko fɔ a tile filanan kɛnɛ kan Stade Malien de Bamako b'a fɛ ka jɔyɔrɔ sinsin a ka kulu kɔnɔna na n'o ye groupe D ye. Tile filanan kɛnɛ kan a bɛ Maroc Renaissance Sportive Berkane bisimila o ɲɔgɔndan bolodalen don ka bila kari nata la décembre kalo nata tile 3 san 2023 in na a bɛ tan Stade Juventus Marseille la Bamakɔ ni nɛgɛ ɲɛ 16 dana gosira Mali heure la a bɛ daminɛ Bamako jɛmanw n'o ye stade tɔgɔ wɛrɛ ye hakilina jiginna a taara sebaya sɔrɔ Congo Diable Noirs kan celu 1-3 stade kanu na a ɲɔgɔndan tana Congo jamana kan kari tɛmɛnen a bɛ don phase de poule tile fɔlɔ hukumu kɔnɔ o de la laɲini ye kelen de ye degeli-karamɔgɔ Seku Sek Bako ka cɛdenw fan fɛ ka ɲɛsin Maroc Renaissance Sportive Berkane ma ka se sɔrɔ so a ka supporterw ɲɛkɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ Renaissance Sportive Berkane fana bɛna n'o hakilina ye Bamakɔ barisabu tile fɔlɔ la a fana ye sebaya sɔrɔ Afrique du Sud Shekukun United FC kan celu 2 kanankolo so yan Bamakɔ stade supporterw bɛna kɛ a sɛnɛntɔlɔntanaw ɲɛ jɔyɔrɔ ye ka se ɲini a supporter tɔn ɲɛmɔgɔ Usmani Jakite Maraka y'a yira ko nin ye olu san 8 de ye u tun ma se ka don CAF phase de poule la n'o sɔrɔla baara de bɛna sigi sen kan walasa o ka kɛ ɲɛtaga ye Stade Malien de Bamako supporterw bɛna bɔ ka caya ka taa senkɔrɔmadonoli kɛ kari nata Usmani Jakite Maraka ka fɔ la VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. An balimaw ka foli ani tanuni lase aw ma k'a fɔ an ɲɛna nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na jɛmukan ni a labɛnna Cheikh Tirou fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Kayatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision siraw fɛ nin tun ye Kayatu Tarawele kumakan ye Mali kura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ.